Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye a n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigilen no ACE 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun be yen nɔ n'o ɲɛsilen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 62 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. aw minnu sigin bɛ ka Joliba TV News ale jabarani lajɛ ni wagati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka an minnu bɛ ka radio Joliba fana lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ ka an minnu bɛ kan filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la limanaw an b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲankuma aw bisimila aw ka jɛmukan min bɛ lase aw ma don o don kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw fɛ olu lakali waati de don. O kumana aw minnu bɛ kan filɛ nin waati na an b'aw fo dantɛ foli min na bi ye tarata n k'a fɔ araba ye. Limanaw a bi bɛn min bɛ tali kɛ septembre kalo ale tile 20 san 2023 ka yira la k'a fɔ min ye gafew ye olu bɔra limanaw gafew minnu bɔra minnu bɛ an bolo kɔrɔ an bɛna minnu lakale olu de bɛ tali kɛ l'essor ale bi yan min ye les échos welewele ye ale bi yan le pélican ale b'an bolo kɔrɔ nouvelle horizon bi yan le soft ale bi yan fo ka taa se le matin ani le républicain. Limanaw ni kunnafoni sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de lakale limanaw jamana kunnafoniw de b'a kɔnɔna la aw ka faamuya kama kuma an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila. Gafe fɔlɔ o ye fasidi sɛbɛn min n'an kama ko l'essor limanaw o ye jamana ka fasidi sɛbɛn ye ayiwa a ye ɲininkali kɛ a ko ayiwa tɔgɔ min fɔn bɛ anw ka jamana ma n'an kama ko Mali limanaw Mali maa caman b'a fɔ Mali nka Mali ko in ko maa caman b'a dɔn tɔgɔ in bɔra yɔrɔ min na wa l'essor de ye ɲininkali kɛ Mali tɔgɔ ayiwa a bɔra yɔrɔ jumɛn a jujɔn ye mun de ye ɲininkali kɛra maa min na o ye kalanfa min ye professeur Amidou Tunkara ye ale ye l'école karamɔgɔ ye ɲininikɛla don a bɛ ayiwa an ka sanfɛ kalanso min n'a tɔgɔ ye ko faculté d'histoire et géographie ayiwa limanaw ale ye ɲɛfɔli caman de kɛ ka ko in da kɛnɛ kan Mali tɔgɔ min n'an bɛ k'a fɔ bi n'o y'an ka jamana tɔgɔ ye ayiwa ka ɲɛfɔli caman k'a la a nana cogo min na walasa ayiwa yani ayiwa tubabuw tile min ye jɔnya waati tile yani o cɛ tɔgɔ min tun bɛ fɔ Mali ma ani Mali yɛrɛ tɔgɔ nana cogo min na limanaw ni waati l'essor k'i da don nin na dɔwɛrɛ tɛ o an bɛ kalo min na n'o ye septembre kalo ye ayiwa o bɛ bɛn Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya tali de ma ayiwa ka bɔ nanzaraw ka bolokɔnɔmaya la min bolodalen bɛ ka bila septembre kalo tile 22 la ko in a bɛ kɛ o de kɔnɔna la a bɛ n'a fɔ l'essor ka ayiwa kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen de don limanaw n'i ye jateminɛ kɛ n'i y'a lajɛ l'école karamɔgɔ min filɛ ni sanfɛ l'école karamɔgɔ don kalanfa ayiwa professeur Amidou Tunkara ale ye ɲɛfɔli min kɛ limanaw a ko yani colonisation n'o ye marabajugu olu tun bɛ min ye Mali tun b'olu bolo waati min na n'i y'a lajɛ tɔgɔ fɔlɔ min tun bɛ fɔ Mali ma a tun bɛ fɔ a ma de ko haut fleuve o de tun ye Mali tɔgɔ fɔlɔ ye walasa ayiwa min ye mara daminɛ waati ninnu yɛrɛ ye n'i ye jateminɛ kɛ Mali dugukolo sanfɛla bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ayiwa tɔgɔ min bɛ yen ni ayiwa tɔgɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ tɔgɔ fɔlɔ min n'o tun bɛ fɔ a la n'o ye haut fleuve ye o tɛmɛnen kɔfɛ a fɔra a ma ko haut Sénégal Niger hali tɔgɔ min fana bɛ a fɔ ma ko Sénégambi nin bɛɛ lajɛlen tun ye tɔgɔw ye minnu dara Mali la ka kɔn ayiwa yani nanzara yɛrɛ nani cɛ an ka dugukolo sanfɛla la yan nɔ o kɔfɛ limanaw san 1920 waatiw la tɔgɔ min ni o nana danganamaya o k'a ma ko Soudan français limanaw o kɛra waati min na nanzaraw nanen walasa ayiwa n'i y'a lajɛ waati kɔnɔna la ayiwa min ye nanzaraw ye olu nalen ka na mara dabɔ Mali dugukolo bɛɛ lajɛlen sanfɛ fo ka na ayiwa yɛlɛma hɔrɔnya yɛrɛ nati a tun bɛ fɔ a ma de ko Soudan français walasa min ye professeur Amidou Tunkara ye a ko san 1959 waatiw la san 1959 waatiw la min ye farafinna a ɲɛmɔgɔba dɔw de wulila ka fara ɲɔgɔn kan
ko fu ka bɔ nazaraw ka bolokɔnɔmaya la. O de la min bɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ n'u k'a ma ko fédération o nana i kun bɔ min ye Sudan français ye min bɛ Mali ani Sénégal olu nana lajɛ ka ko in ka hakilila ta. Hakilila in yɛrɛ bɔra maa min yɔrɔ o ye Sénégal u ka jamanakuntigi fɔlɔfɔlɔ n'o ye Léopold Sédar Senghor ale de nana hakilila in ta min bɛ fédération ko in ka kuma fɔ ko a ka lajɛ min ye jamana minnu bɛ yen n'o bɛ nazaraw ka bolokɔnɔmaya la u ka fara ɲɔgɔn kan. O de la fédération in a bilala sen kan a ɲinina maa minnu bɛ yen jamana fɛn fɛn bɛ yen n'o b'a kɔnɔna la bɛɛ k'a lajɛ ka taa ɲɛfɔli kɛ i ka sigidalamaw ye k'a fɔ fédération kɔni jɛkulu o bilala sen kan. N'i y'a lajɛ Léopold Sédar Senghor yɛrɛ ye miiri fɛn jumɛn na o ye Empire du Mali. Waati min na Sunjata Keita tun bɛ ka mara kɛ yɔrɔ a tun bɛ fɔ a ma waati la ko Empire du Mali ko Léopold Sédar Senghor ye i miiri o de la ka min ye fédération du Mali ka a kuma fɔ yɔrɔ waati la Sunjata ka mara a ka mara tun ka bon kosɛbɛ. Mara tun bɛ yɔrɔ caman na ka n'a kɛ min ye Léopold Sédar Senghor ye ale ye miiri o mara cogoya in na k'a fɔ ko jamana minnu bɛ a waati la n'o ye Sudan français o tun ye Mali ye ka taa se Sénégal min ye Haute-Volta n'o ye bi a bɛ fɔ o ma ko Burkina Faso min ye Dahomey bi a bɛ fɔ o ma ko Benin k'olu ka fara ɲɔgɔn kan ko ka fédération in kɛ. N'i y'a lajɛ ɲɛfɔli kɛra professeur Amidou Tunkara fɛ a ka ɲɛfɔliw la a y'a yira k'a fɔ ko nin hakilila min tara Léopold Sédar Senghor fɛ limanaw hakilila in tara nka a ma diya min ye Félix Houphouët-Boigny ye ale min tun ye Côte d'Ivoire ale jamanakuntigi a waati la nka min ye Félix Houphouët-Boigny ale kɔni ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye waati min na a fɔra ko ɲɔgɔn ye ka kɛ Bamako yan nɔ san 1958 o kɔfɛ san kelen san 1959 min bɛ tali kɛ fédération sigilen Dakar i n'a fɔ professeur Amidou Tunkara bɛ ka ɲɛfɔ cogo min na a jarala k'a fɔ ko min ye Félix Houphouët-Boigny ale de ye min bɛ Dahomey n'o ye Benin ye ani Burkina Faso a tun bɛ fɔ a ma ko Haute-Volta ka olu kɔnɔna su k'a f'u ɲɛna ko fédération ko in u k'a lajɛ u k'u sen bɔ a la sabu a waati la Dahomey n'a bɛ fɔ a ma bi ko Benin o y'a sɔrɔ nazaraw bɛ ka olu ka kɔgɔjida port dilan Félix Houphouët-Boigny de y'a fɔ Beninkaw ye k'a f'u ɲɛna ko n'u filɛ nin k'u sen don ni yɛrɛ min na nin n'o ye fédération ko in ye ko nazaraw bɛ sen k'u sen bɔ u sen na k'u ka port ko yɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen dabila pewu Benin y'i sen bɔ a la. O kɔfɛ min ye Haute-Volta in fana ye n'o ye bi a bɛ fɔ a ma ko Burkina Faso o fana y'i sen bɔ a la janfa mana sa wa min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ in n'o ye Félix Houphouët-Boigny a sera ka ni jamana fila in bɛɛ lajɛlen sugusuguma olu y'u sen bɔ a ko la. O kɔfɛ limanaw Léopold Sédar Senghor a tɔ tora Sénégal ani Sudan français n'o ye Mali ye. Fɔɲɔgɔnkɔ nana don Modibo Keita ani Léopold Sédar Senghor cɛ o kɛra san 1960 daminɛw yɛrɛ la min bɛ tali kɛ Sénégalikaw yɛrɛ ye Mali maa minnu bɛ yen n'o ye Modibo Keita n'a a teriw ye limanaw k'u gɛn k'u don terrain yɛrɛ kɔnɔ k'u gɛn ka na Bamako yan nɔ limanaw o de sababu la Modibo Keita ka politique tɔn n'o ye Union Soudanaise Rassemblement Démocratique Africain USRDA olu ka sɔrɔ ka jɛrɛ balalen kɛ n'o ye congrès extraordinaire ye ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya limanaw ka o bila sen kan k'a fɔ Mali ye a yɛrɛ ta o kɛra septembre kalo la san 1960 professeur Amidou Tunkara ka ɲɛfɔli la a ko Mali yɛrɛ tɔgɔ limanaw a nana nin cogoya de la nka tɔgɔ in a t'i n'a fɔ maa dɔw bɛ k'a miiri cogo min na k'a fɔ ko tɔgɔ in tara Mali de la Jila Mali k'o kun ka ca Mali la yan kosɛbɛ babolo min n'o bɛ Mali cɛci ka tɛmɛ n'o ye fleuve joliba ye ko nin babolo in Mali de kun ka ca a la kosɛbɛ fɔlɔfɔlɔ la o de la ko tɔgɔ in fɔra nka tɔgɔ in o tɛ professeur Amidou ka ɲɛfɔli la Mali tɔgɔ yɛrɛ a bɔra Manden de la Manden min bɛ fɔ dɛ n'o ye Empire du Mali ye ko Mali tɔgɔ bɔra o de la professeur Amidou Tunkara ka ɲɛfɔli la a ko Manden min filɛ ni sigiyɔrɔw kun don n'i y'a lajɛ a bɛ n'a fɔ
soso kun bɛ cogo min na wasolo bɛ cogo min na jitumu kun bɛ cogo min na o n'a ɲɔgɔnna caman manden kun sigilen bɛ o cogoyaw la marabolo kun bɛ ten mali yɛrɛ tɔgɔ nana a bɔra manden de la nka maaw b'a fɔ ko mali kun ka ca mali la k'a tɔgɔ bɔra o la o tɛ i n'a fɔ professeur amidu tunkara ale b'a ɲɛfɔ cogo min na limanaw ni kunnafoni an ye nin bɔ l'essor de kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. n'an bɔra ye limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ n'an k'a ma ko les échos welewele a y'a yira k'a fɔ lakanabaliya kɛlen bɛ ka jamanadenw jɔrɔ bi kosɛbɛ o de la politiki tɔnw mali politiki tɔnw camanba de farala ɲɔgɔn kan ka welewele dakan bila bɛn ani basigi ko la mali kɔnɔna la yan walasa n'i y'a lajɛ waati laban in na bamanciya wale min tara ka ɲɛsin min ye jamanaden gansanw ma septembre kalo tile 7 tile 8 ana tile 12 san 2023 min ye politiki tɔnw ye olu kɔni ye nin walejugu ninnu kɔn kosɛbɛ ka yira k'a fɔ nin walejugu minnu filɛ ka ɲɛsin sigidalama gansanw ma maa minnu bɛ yen ni u ma bɔn k'u bolofɛnw tiɲɛ ka u yɛrɛ ni bɔnɛ ani fana u ma da o ma bamanciw ɲɔrɔkira ka kɛ mali finitigiw ka dagayɔrɔ caman de ka mali dugukolo sanfɛla la yen nɔ walasa jarala k'a fɔ min ye politiki tɔnw ye o kɔni ye dugawu kɛ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin nin banbantɔ ninnu ma ani u somɔgɔw min bɛ kunungo tarata septembre kalo tile 19 bataki min ni o sɛbɛnna politiki tɔnw caman fɛ u y'u bolonɔ bila a la nka yanni o cɛ ɲɔgɔnye dɔ de kun kɛra septembre kalo tile 13 n'a tile 15 san 2023 palais de la culture Amadou Hampâté Bâ la Bamako yan nɔ a kun de kun ye ko politiki tɔnw k'a lajɛ u ka fara ɲɔgɔn kan walejugu min bɛ senna sisan bamanci wale tigilamaw fɛ ni a taara ka ɲɛsin an ka marabolo damadɔ ma Kayi b'a la Nara b'a la Kulukoro Segu Mopti Duwansan Gawo Menaka Baɲangara a n'a ɲɔgɔnna caman o kɛra sababu ye ka kamanagan limanaw k'o don min ye malidenw olu hakili la bi a kɛra ani a wulikajɔ maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw fana na ka yɔrɔ wɛrɛw sɛgɛrɛ siran yɛrɛ bolo ma o de la min ye politiki tɔnw ye u y'a yira k'a fɔ a kɛn bɛ sababu yɛrɛ ye an bɛ samiyɛ min na sisan min ye sɛnɛko ye o don bɛ ngalama la maa caman bɛ yen olu sen tɛ ka sɛnɛ kɛ ka sababu kɛ bamaci wale tigilamaw ka nin walejugu ninnu ye politiki tɔnw de ye nin walejugu ninnu ye limanaw ka wuli k'u jɔ ko fara ɲɔgɔn kan o de ka fisa ka wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma nin waati in ko an k'a lajɛ min b'an ni ɲɔgɔn cɛ politiki ko nasira la ani an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an k'o bila an ka maliko an k'o ta fɔlɔ gɛlɛya min bɛ yen o ka bɔ yen fɔlɔ walasa u ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔw fana ma u k'u jija u ka fɛɛrɛ tigɛ joona joona fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye jamanadenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana ani bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bila n'o ye accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger o bɛnkan sɛbɛn in fana ayiwa o min bɛ ka don galamana bi ka sababu kɛ ayiwa sema maaw n'u jɛjuguw ye olu kɛlen bɛ ka bɛnkan sɛbɛn in k'a kɛ bolo kɔfɛ ko yɛrɛ bi sabu u y'a sɔsɔ politiki tɔnw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ wele bila ayiwa maa minnu y'o bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na u ka sigikafɔ kɛ walasa ayiwa sigikafɔ min laɲinina dialogue national inclusif fɛ sigikafɔ min fana laɲinina assise nationale de la refondation ale fɛ nka limanaw min y'a la kojugu ye politiki tɔnw ka ɲɛfɔli la ko ayiwa nin bɛɛ lajɛlen kɛra nka limanaw ko diɲɛmaa ma kala don i ɲɛna ka bɛn ni mali ka nin gɛlɛya ninnu ye diɲɛmaa tɛ maa wɛrɛ ye o CEDEAO ni union africaine ni union européenne ka taa se nations unies ma nin si ma kala don i ɲɛna ka bɛn ni ayiwa mali ka nin gɛlɛya ninnu ye k'u bɛ wele bila ninnu ma u k'a dɔn k'a fɔ mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi gɛlɛya in limanaw ta bɛ sigiɲɔgɔn ka bugu la nka sini a bɛ se ka se i fana ma dɛ seyidu fana de ka fasiri don limanaw an ye nin bɔ eko kɔnɔna la bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le pelinkan y'a yira k'a fɔ ayiwa bɛn badabada min bɛ ɲini mali kɔnɔ bi limanaw bɛn walima kɛlɛ o ka kɛ ayiwa n'o ma kɛ ko an bɛ bɛn badabada min ɲini mali kɔnɔ yan a bɛ san 10 bɔ sisan pelinkan ka kuma la an sigilen bɛ ayiwa fɛn dɔ kunna an sigilen bɛ boli dɔ kunna an tɛ min sɔn ka dɔn ko min ye rebelle ye rebelle minnu bɛ mali kɔnɔ la yan jamana kɔrɔyan fan fɛ olu a bɛ san 10 bɔ bi limanaw olu bɛ ayiwa hukumu dɔ kɔnɔ maa yɛrɛ t'a dɔn u fɛla ye min ye walasa n'i y'a lajɛ waati laban in na
ko rebelle ninnu dun hamina wɛrɛ t'u la dɛ Mali tilali o de hamina b'u la sabu tɔgɔ min bɛ u bolo bi n'o ye État de l'Azawadi ye u kalenkan de ye limanaw ko fo ka Mali jamana tila 2 ye olu ta fan ka di u ma n'o ye Azawadi ye limanaw n'i y'a lajɛ o de kɛmɛ sababu ye basigibaliya a bɛ san 10 bɔ bi Mali jamanadenw sigilen bɛ nin ko de kɔrɔ kabi san 2012 fo ka n'a bila an filɛ don min na ko bi rebelle Touaregu minnu bɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ limanaw olu kalenkan ye ko f'u ka Mali basigibaliya don a kɔnɔ wa u ta fan u ka di u ma a bɛ maa hakili jigin mun na limanaw Aguelhok min ni ayiwa nin kɔni bɛ to Malidenw hakili la an ka sɔrɔdasi maa 100 ɲɔgɔnna k'olu da k'u kantigɛ ni kɛnɛ karaba limanaw nin kɛra sababu ye maa bɛ se k'a fɔ rebelle minnu bɛ maa murutilenw minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan ayiwa fɛn bɛɛ b'u hakili la fo bɛn o la sa min ye fasiri n'o ye le pelinkan ye a ko kɛlɛ min bɛ yen limanaw n'a a ti ɲɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔ fiyewu k'a fɔ de ko Mali basigi badabada o tɛ se ka sɔrɔ fiyewu ni kɛlɛ ma kɛ pelinkan ye ɲininkali min kɛ ko jaabi min bɛ se ka sɔrɔ a la o ye ɔhɔn ye dɛ ɔhɔn tɛ dɔwɛrɛ ye ko kɛlɛ de ka kɛ limanaw walasa basigi badabada ni kɛlɛ ma kɛ seba o tɛ se ka dɔn o la sa ayiwa n'i y'a lajɛ kabi ayiwa bɛnkan sɛbɛn min bɛ an bolo bi n'o ye accord pour la paix et la réconciliation min bolonɔ bilala san 2014 bɛnkan sɛbɛn in limanaw ko bɛnkan sɛbɛn in kɔni kɛra Mali kɔnɔna la bɛn tɛ yan kɛlɛ yɛrɛ tɛ yan yalima an bɛ to o hukumu kɔnɔna la wa pelinkan y'a jira k'a fɔ ko ayiwa bɛnkan sɛbɛn in a furadama a ka lawaleyali a ma se ka lawaleya n'a ko k'a bɛ lawaleya i b'a sɔrɔ min ye maa murutilen jɛkulu ye olu bɛ wuli k'u jɔ k'a fɔ ayiwa olu ka fɛla ma ta walima jamana kɛlen bɛ k'olu kɛ bolo kɔfɛ ko ye n'i y'a lajɛ an bɛ waati min na ko sisan min ye ayiwa fanga dafiri min nana kɛ o kɔfɛ ni bi ayiwa sɔrɔdasiw ka nali fanga la o yɛrɛ jamanadenw caman ye tɛgɛrɛ fɔ o ko la o furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw sera ka u se kɛ jamanaw ka minɛn di Mali finitigiw ma o ni Rusi ka dɛmɛ o kɛmɛ sababu ye bi ayiwa min ye Mali jamana ye Mali sɔrɔdasiw ye u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka kɛlɛ kɛ jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min na o kɔfɛ furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw sera ka hali ayiwa Faransi gɛn o n'u ka sɔrɔdasi 5000 MINUSMA fana sira dira o ma o n'a ka kɛlɛcɛ maa 101 olu yɛrɛ bɛ ka u ka minɛnw cɛ nin waati ninnu na n'i y'a lajɛ SEMA o de ma se ka ku SEMA yɛrɛ fɛ coordination des mouvements de l'Azawad limanaw SEMA n'a ka jɛjugu a n'a ka maa minnu bɛ janfa la n'o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans dɔw yɛrɛ k'o ma ko JISIM limanaw olu de wulilen bɛ bi ayiwa ka bamanciya wale farida n'i y'a lajɛ kɔsa in na bateau min bɛ yen n'u k'a ma ko Tombouctou u ye dankari kɛ o la Bamba kan Ber a n'a ɲɔgɔnna caman ayiwa ko SEMA bɛ lahalaya kɔnɔna la bi limanaw bɛn t'u fɛla ye bi bɛn t'u fɛla ye sini k'a sɔrɔ dun olu dun bolonɔ bɛ sɛbɛnna bɛnkan sɛbɛn min n'o bɛ jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛn ka se ka na limanaw an bɛ o dabolo min kan bi min ye pelinkan ye a ko bɛn tɛ ka sɔrɔ kɛlɛ tɛ ka kɛ Malidenw yɛrɛ dama bɛ ka faga o min bɛ senna a bɛ san 10 ni kɔ bɔ bi pelinkan y'a jira k'a fɔ waati dɔ sera sa Mali jamana ka taasira kelen ta kɛlɛ de bɛ kɛ walima tiɲɛ ka fɔ maaw ye minnu bɛ yen n'olu fɛla tɛ bɛnko ye Mali kɔnɔna la yan kunnafoni filɛ limanaw Falaye Keyita de ye nin sɛbɛn ayiwa an y'a bɔ pelinkan kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw ka kunnafoni in dafa pelinkan ale ni ayiwa min ye Nouvelle Horizon de bɛ ɲɔgɔn dafa ni kunnafoni in na ayiwa ŋunuŋunukan dɔ bɛ yen an bɔra ka SEMA ka kuma min fɔ sisan n'an fɔra k'a fɔ SEMA fɛla tɛ bɛnko ye nka limanaw n'i ye sɛnugu jɔlen ye kala b'a kɔnɔ janfa de bɛ ko ninnu na a jarala k'a fɔ ko bamanciya wale min taara ka ɲɛsin lere ma o don ko lere kan ko ŋunuŋunukan dɔw bɛ senna k'a fɔ ko SEMA yɔrɔ Mali finitigiw ye ayiwa bɔrɔntɔli da bamanciman ninnu kan n'o ye SEMA maaw ye ayiwa minnu joginna ayiwa olu yɛrɛ y'u yɛrɛ ɲini dɔw bɛ yen nɔ k'a na kɛ olu taara ye Moritani jamana kɔnɔna la u bɛ ka t'u yɛrɛ furakɛ Moritani ale kɛnɛyaso dɔ la o ŋunuŋunukan de bɛ senna min bɛ Nouvelle Horizon ale ka ɲɛfɔli la waati laban in na yɔrɔ ayiwa min bɛ an ka finitigiw olu ni SEMA maaw de karilen bɛ ɲɔgɔn na bamanciya wale min taara ka ɲɛsin ayiwa an ka finitigiw ma ni kan damadɔ bɛ yen i n'a fɔ ayiwa Ber ale ni Tombouctou fo ka taa se ayiwa Bamba olu kanw ma nin bɛɛ lajɛlen bamanciya wale kɛra kɔsa in na SEMA b'a fɔ ko olu nɔ don min bɛ kɔsa in na ko fɔ
lere mali finitigiw ni sema maaw karila ɲɔgɔn na ye yɔrɔ a ma jaw min ye mali finitigiw ye u ye se min sɔrɔ sema maaw kan a jala k'a fɔ bamanciman dɔw olu fure yera kungo kɔnɔna la nka minnu bɛ yen n'olu sera k'u yɛrɛ tila ayiwa ni olu joginbantɔ yɛrɛ bolila ka don Moritani i kɔrɔ yɔrɔ lere ale ni Moritani man jan dugu laban min bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ o bɛ Mali ni Moritani cɛ o ye lere fanfɛlaw de ye u y'u to o la ka boli ka don Moritani jamana kɔnɔ jamana kunungo tarata septembre kalo tile 19 kunnafoni min bɔra ka bin o de ye k'a fɔ ko Mali finitigiw ni ayiwa bamanciman minnu kɛlɛla n'o ye coordination des mouvements de l'Azawa de SEMA ko a na kɛ u y'a fɔ k'a fɔ olu de ye Mali finitigiw kɛlɛ wa ko u ye se sɔrɔ Mali finitigiw kan k'a sɔrɔ ni jamana o y'u ka kunnafoni kolon ye nka kɔsa in na jamana kunungo yɛrɛ kunnafoni min bɔra ka bin maa minnu joginna bamanciman ninnu na k'olu dɔw taara ye Moritani ale dugukolo sanfɛ wa u ka kunnafoni min dira ayiwa Moritani kunnafoni sɛbɛn dɔ de fɛ n'u k'a ma ko Sahara Media o kɔfɛ ayiwa Qatar olu ka kunnafoni sira dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Al Jazeera ale fana ye kunnafoni sɛbɛntiya ani jaw yɛrɛ n'i y'a lajɛ ko Moritani ni Mali de bɛ dancɛ la kilomɛtiri 2000 ɲɔgɔnna o de b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔra k'a fɔ ayiwa bamanciw olu Mali finitigiw b'u kɛlɛ furakɛli wɛrɛw ma sɔrɔ olu la ni Moritani jamana tɛ k'u ka kɛnɛyaso dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko hôpital régional Basignou ko ayiwa bamanci ninnu kunnafoni dira k'a fɔ k'u bɛ ka furakɛ o yɔrɔ kofɔlen de la ɲininkali min ni fasiri y'o k'a yɛrɛ la o ye k'a fɔ yalima Moritani de kɛlen bɛ ayiwa bamanciw ka dogotu ye bi wa u mana Mali jamana ko lato anw na ka sɔrɔ ka boli ka taa u kun dogo yen nɔ kunnafoni jamana min ye Nouvelle Horizon ye ale ni Pelenka olu de bɛ ɲɔgɔn dafa ni kunnafoni na aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le soft limanaw soft y'a jira k'a fɔ ko ayiwa aéroport n'u k'a ma ko zone aéroportière ale dugukolo yɔrɔ nin waati la min bɛ Adama Sangare ko fɔ a na kɛ ko ale welelen bɛ zone aéroportière kuma la pôle économique et financier Bamakɔ maire ba de ko don o la sa ntɛnɛn tɛmɛnen septembre kalo tile 11 waati min na ko welewele dakan bilala ayiwa maa caman ma n'o ye mairie baarakɛlaw ye officier d'état civil ani administrateur dɔw ko Adama Sangare baarakɛ ɲɔgɔn dɔw don ko pôle économique et financier a y'u wele jamana n'i y'a lajɛ ko nka Adama Sangare wele bilala ninnu ma waati min na o y'a sɔrɔ Adama Sangare ale tɛ Mali kɔnɔna la a tun bɛ taama la ayiwa nanzara jamana dɔ kɔnɔna la a na kɛ a segira kunna sini ntɛnɛn Adama Sangare ko wele a nana sɔrɔ ayiwa convocation b'a ɲɛ min b'a ka tabali sanfɛ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna a na kɛ Adama Sangare a makɔnɔnen bɛ pôle économique et financier la waati min na a yɛrɛ jɔnɲɔgɔn 5 bɛ yen olu minɛnen bɛ olu yɛrɛ bɛ mandat de dépôt la kaso la nin waati in na lemana waati kama an tɛna sama ayiwa a kunnafoni bɛɛ lajɛlen nɔfɛ nka fasiri n'o ye le soft ye a ko zone aéroportière ko kuma min filɛ nin ye ayiwa yɔrɔ min filɛ n'a dugukolo ni ayiwa maires ani préfets kati préfets ni maires olu de ye dugukolo in tila k'a feere maaw ma a dun jarala k'a fɔ ko kabi san 1990 o waatiw la ayiwa nin yɔrɔ in bilalen bɛ k'a fɔ ko pankurujigi kɛnɛ don maa si ka ayiwa so man ka jɔ a la maa si man ka taa k'a fɔ k'i bɛ taa dugukolo in k'i b'a tigɛ k'i b'a feere nka o de nana kɛ jamana dugukolo in a morcelela a bɛ se hectare 1660 ɲɔgɔnna o de tilala limanaw ka feere maaw ma an bɛ don min na ko bi sow bɛ yɔrɔ in na garaziw bɛ yen limanaw baarakɛyɔrɔw bɛ yen ka taa se ɲamanbɔnyɔrɔw ma ayiwa maaw kɔni ka so jɔlen bɛ yen n'i y'a lajɛ yɔrɔ min filɛ nin ni ayiwa zone aéroportière n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ se hectare n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan hectare 7,000 ani 194 hectare 1,660 o de talen bɛ k'o tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ maire olu ka feere cogo juguya la yɔrɔ décret dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko décret numéro 99 252 PRM septembre kalo tile 5 san 1999 o b'a jira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen min bɛ bɔ Guana ka na Kurale a bɛ taa Sirakɔrɔ ka bɔ yen nɔ ka taa Falajɛ extension na ka taa min ye Ɲamakɔrɔ Jalobugu a bɛ o de ni ɲɔgɔn cɛ
nka yɔrɔ kofɔlen jamana ko ayiwa feere la ka ayiwa morcele k'a feere nka an bɛ don min ko bi ko ji bɛ ka da a sɛnɛ ka ko kura Adama Sangare kun welela nin dugukolo ko kelen in na an bɛ don min ko bi wele bilala ma ko kura pôle économique et financier fɛ jamana jaabi a na taa jaabi wa sabu Adama Sangare ko k'a to a ka taama in na ayiwa nanzara jamana kɔnɔ a yɛrɛ ka politique tɔnw kun y'a fɔ a ɲɛna ko ayiwa ko convocation b'a ɲɛ yan dɛ ko a kana na fiyewu a ka to yen nɔ nka Adama Sangare a na kɛ jɛya yɛrɛ bolo ma a kɔni nana nin dɔgɔkun in na k'a welelen bɛ a ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ nin ko in kun kan kunnafoni filɛ soft de nin sɛbɛn jamana aw bonya b'a la. An bɔra yen nɔ min bɛ tali kɛ fasili sɛbɛn min n'an k'a ma ko le matin y'a jira k'a fɔ ko cɛman Ibɛri Kulubali e ko cɛman Ibɛri Kulubali sariya tɛna wuli a nɔfɛ sabu ko a ye jamana janfa dɛ ko cɛman Ibɛri Kulubali ni jateminɛ kɛ minisiriya a y'o kɛ an ka jamana kɔnɔ yan minisiriya min ni o jɔyɔrɔw minisiriya min n'o ye affaires étrangères a y'o kɛ ministère de la défense a y'o fana kɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ waati min na ko sisan a jarala k'a fɔ Niger jamana kɔnɔ nin waati in na Niger u ka finitigi minnu ye fanga ta k'a na kɛ ko passeport diplomatique bɛ maa o maa bolo ayiwa ni siga kelen b'i la ayiwa bɛɛ ka passeport diplomatique a minɛ i la walasa i kana bɔ jamana kɔnɔ limanaw maaw nana bɔ mun kalama ko cɛman Ibɛri Kulubali tɔgɔ bɛ o maaw de tɔgɔw cɛla minnu bɛ yɛrɛ ko maa min ka fanga dafirila Niger jamana kɔnɔ n'o ye Mohamed Bazoum ye ko cɛman Ibɛri Kulubali tɔgɔ bɛ maaw la minnu yɛrɛ y'a ka ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnenw ye n'o y'a ka conseillers ye n'i y'a lajɛ yɔrɔ cɛman Ibɛri Kulubali kabi fanga dafirila utukalo tile 18 san 2020 cɛman Ibɛri Kulubali ye jamana bila jateminɛlikɛla caman yira k'a fɔ ko nin kɔni ye janfa kɛnɛkanda yɛrɛ ye ka ɲɛsin Mali jamana ma sabu cɛman Ibɛri Kulubali ye jɔyɔrɔ minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye ministre de la défense ye affaires étrangères o b'a yira k'a fɔ jamana gundo b'a bolo ale ka tila ka taa kɛ jamana wɛrɛ n'o ye Niger jamana o ɲɛmɔgɔ min yɛrɛ n'a fɔra k'a fɔ jugu wɛrɛ tɛ o la ni Mali jamana tɛ k'a fɔ e taara kɛ o ka ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen ye ayiwa jateminɛlikɛla caman yira k'a fɔ ko cɛman Ibɛri Kulubali ayiwa maa don min ni ayiwa ko a tɛgɛ tara janfa la n'i y'a lajɛ ko affaire dɔ bɛ yen n'o ye affaire Paramount wulikajɔ bɛ a nɔfɛ sariya la a kelen tɛ Bubu Sise Mamadu Igor Jara olu bɛɛ lajɛlen ayiwa tɔgɔ bɛ o ko in na Babaliba PDG Banque Malienne Solidarité a waati la min ye cɛman Ibɛri Kulubali a fana tɔgɔ b'o la yen n'i ye jateminɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ a nɔfɛ n'a fɔra k'a fɔ ko cɛman Ibɛri Kulubali k'a tɔgɔ taara ye maaw la maa minnu bɛ yen n'o ye Mohamed Bazoum o ka ladilikɛlaw ye Mohamed Bazoum dun ani Mali cɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ayiwa min bɛ yen Faransi jamana min yɛrɛ n'o tugulen bɛ Mohamed Bazoum nɔfɛ dɔw yɛrɛ ko Faransi ka lasigiden de ye Mohamed Bazoum ye ayiwa bi o cɛman Ibɛri Kulubali kelen k'o de tɔgɔ taara ye k'o ye Mohamed Bazoum ka ladilikɛla ye bi a sigilen bɛ ayiwa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamana dun Alassane Dramane Ouattara ale min fana ni Mali tɛ bi ko o bɛ ka ayiwa i bolo biri cɛman Ibɛri Kulubali dala ka lafasa limanaw ko bɛ nin cogoya de la fasiri n'o ye le matin ye ko cɛman Ibɛri Kulubali ayiwa don nataw la sariya bɛ se ka wuli ka mandat d'arrêt wɛrɛ d'a kan sabu mandat d'arrêt kɔrɔ b'a kan ko mandat d'arrêt wɛrɛ bɛ se ka d'a kan k'a fɔ ayiwa a ye jamana janfa kunnafoni filɛ nin jamanaw ne ka kuma tɛ nin ye a ye nin bɔ le matin kɔnɔ aw bonya b'a la teliyala an b'a kuncɛ ni le républicain ye jamana républicain y'a jira k'a fɔ ko bana dɔ bɛ yen u k'a ma ko dengue ko dengue k'a jira an ka jamana kɔnɔ yan dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yan maa 12 ɲɔgɔnna ayiwa ko dengue yera olu la bana in a sumaya bɔlen don nka sumaya tɛ ko soso kinda de b'a bila maaw la kunungo yɛrɛ minisiriso min bɛ kɛnɛya kunna secrétaire général olu de ye ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye ka ni kunnafoni di k'a fɔ ayiwa dengue k'a yera maaw la ko ladilikan ka di maaw kana furaw ta u kun fɛ wa maaw ka si sange kɔrɔ o de bɛ se ka maaw kisi a tɔɔrɔ ma jamana waati sera an ye nin sɔrɔ républicain kɔnɔ an b'a bila yan ni ala sɔnna sini gafe kuraw mana bɔ an ye kɛnɛ kan k'o lakale an b'aw fo dantɛ foli min na a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye an sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la place de la CAN kɔfɛ station Shell mun bɛ yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infashion k'aw ye togo ɲɛ Infashion ni aw mago bɛ qualité la